John Mahama ka sigili ye koba de ye dɔfɔ kɔnɔna la, mun bɛna kɛ Ghana jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye mun sigira u ka république tako naaninan kɔnɔna la, ni ale sera ka segi fanga ɲɛmɔgɔya la tuguni, a wulilen ko ka bɔ a la ni kalata ye san 2013 ka taa bila san 2017 la. Jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Mahama, a ye sebaaya sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔya kalafili la ni hakɛba de ye. Ni laseli kɛra a fadenma, ni o ye New Patriotic Party, NPP, ni olu de tun bɛ fanga la. Ghana jamana ɲɛmɔgɔ dankan Mahamadu Bawumia ani a ka kunnafoni baro dɔ senfɛ Akara, a ye nin laseli kɛ. National Democratic Congress, NDC, ni o ye Mahama ale ka bɛrɛbɛrɛtɔn ye, a ye sebaaya sɔrɔ wasaden kalafiliw fana na, o fana kɛra sibiridon. Ni laseli kɛra Bawumia fɛ ka da NPP ale yɛrɛ ka jaabiw kan. Ghana jamanadenw, u y'u kan bɔ, u ye kala ta k'u bɛ yɛlɛma de fɛ, wa an b'u ka hakilila labato. Ni laseli, a y'o fana fara kuma kan. John Mahama ale ka sebaaya, o kɔni o ɲɛnamayara ni nisɔndiya ani filenninw fiyɛli ye Akara ale bɛɛdaw kɔnɔna la, a kanubagaw fɛ minnu tun bɛ kan ka u ka bɛrɛbɛrɛtɔn bandiri ɲuguji jɛma ani bilenman k'o yanka yanka. Ghana cakɛdaso mun jan bɛ kalata koɲa la, ale ma jaabiw labanw di fɔlɔ, nka jamana ɲɛmɔgɔ dankan Mahamadu Bawumia, ni ale tun ye New Patriotic Party olu ka cɛbɔ ye, sɔnna ma ko Ghana jamanadenw bɛ yɛlɛma fɛ, olu dɛsɛlen ka se ka u sen bɔ gɛlɛyaba min bɛ yen dayirimɛminɛ sɔngɔ ɲinini na.